Agence de voyage Majura hiji imura o kɛcogo ɲuman jaba la don aw minnu b'a fɛ k'a ka hijiw dafalen kɛ imura billet d'avion fana bɛ feere u fɛ wari transfert Western Union MoneyGram Orange Money agence Majura bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ wa u ka daw yɛlɛn bɛ ka bila aw ye silamɛw aw minnu y'a kanu k'a ka hijiw kɛ wali kelen imura maaw bɛ u bolo minnu ye makan dɔn taa kan ka kɛ fan o fan fɛ k'a daminɛ Madina Maka Mina Muzdalifa ani Arafa nin bɛɛ lajɛlen bilasirabaw bɛ u bolo dumuniko ta fan fɛnɛ fɛ labɛn fɛnɛ sabati bɛ dumuniw minnu di maa kɛlɛ n'o ye an yɛrɛw ka laadala dumuniw ye o tobibaw bɛɛ kɛnɛyako ta fan fɛnɛ fɛ jateminɛ kɛ bɛ ka kɛnɛya tigilama kangaranw da k'olu bila a ka kɛnɛya bolo kan i t'a ni sigi cɛ fɛn minnu wajibiya b'a mɔ sɛbɛnfura ladon daw la a fɔ carte d'identité kelen min dati ban dɛ wolosɛbɛn kelen ani carte NINA kelen kunkolo foto den seegin min jabɔ bɛ jɛma kan agence Majura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Banamba cercle bɛɛ lajɛlen Tuba a n'a lamini sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu don u filɛ nin ye rue Mohamed V la immeuble Basedu Sila la bureau numéro B15 aw bɛ se ka maa minnu fɛnɛ wele ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ Bamakɔ a fɔ ko Asan Sakɔ 79 27 20 72 Mamadu Sila 76 32 56 26 Uley Dieng 72 35 25 72 Bayaya Haidara 73 42 42 42 Ahmada Tamba Sila 66 23 48 44 Tuba n'a lamini a bɛ se ka Madi Bala Sila kɔngɔ 75 13 10 70 wali kelen 69 31 46 45 Maju u k'a ma ko Bajalu Basila 73 08 21 45 a bɛ se k'a kɔngɔ 66 87 52 81 fɛnɛ na agence Majura Heji Imura billet d'avion feereli a ka wariw transfert Orange Money Western Union MoneyGram dakuruɲɛ kelen aw mago ɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen bɛ dafa yɔrɔ kelen pewu min na agence Majura. يا أرحم الرحماء ما حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه أنا قد أسأت وأنت رب غافر غوثاه مما قد طرى غوثاه سيدنا علي muso dɔ tun bɛ yen u b'a fɔ o ma ko Umul Banin Umul Banin Sayyidina Ali tuma min na Fatima suma yɛlɛmana Sayyidina Ali de حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه أنا قد أسأت وأنت رب غافر غوثاه مما قد طرى غوثاه شهداء يا شهداء حرة i y'a faamuya tuma min na Yazid kun Muawiya a kelen ka don Madina yan nɔ maaraka min kɛ yan nɔ a ye kɛlɛ min kɛ yan nɔ minnu sara a kɛlɛ kɔnɔ u y'a bɛɛ su yɔrɔ in na yan. إلا الرجوع إليك يا رباه أنا قد أسأت وأنت رب غافر غوثاه مما قد طرى غوثاه Yazid nana Madina minɛ waati min na n'a ka kɛlɛ Ala kira ka sɔrɔ a caman fɔ shuhadaw ninnu bɛɛ su yan nɔ inshallah an y'a dɔn ni ma kɛ sababu ye يا أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه أنا قد أسأت وأنت رب غافر غوثاه مما قد طرى غوثاه fɔlɔ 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 min kɛra silamɛya kɔnɔna na Madinakaw bolo o de filɛ nin ye ni misiri in jɔra kabini hijira yɛrɛ ma kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye ko b'a kaw tanu kosɛbɛ kosɛbɛ kumakan caman ye kumakan barikalenw ye k'a yira k'a fɔ alakira tun man kan ka sali misiri si kɔnɔ fo n'a kɛra yan ye k'a sababuya kɛ mun ye munafaw ye bɛnbɛnbɛn siri alakira kama alayhi salatu wasalam ka misiri dɔ jɔ ne ye misiri in jɔ u bɛna alakira wele a bɛna taga misiri in dayɛlɛ la ni ala y'a kɛ n'a taara u bɛ kule tan kala k'a faga wallahi u ka laɲini kun ye o de ye o don na parce que Madina kun falen don munafaw de la ala y'a kɛ u ye u nana alakira wele k'a ka taa seli misiri kɔnɔ alakira pɛrɛnna a bɛna taga misiri kɔnɔ dɔrɔn ala ye wahayi jigin a kan ala ye wahayi jigin a kan k'a fɔ a ye k'a man kan ka na yan man kan ka na sali fɛ masjid Dirar masjid Dirar kɔnɔ ko kumana n'a ka k'a ka sali misiri kɔnɔ o de ye misiri Quba a kana a ka sali yan i y'a faamuya o kumana o masiri fɔlɔ fɔlɔ ale de filɛ nin ye n'an b'a kɔnɔna na. Ala kira ko alayhi salatu wassalam ni saniyara ka na yan يا أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه أنا قد أسأت وأنت رب غافر غوثاه مما قد طرى غوثاه يا أرحم الرحماء يا أرحم الرحماء ما السلام عليكم يا رسول الله السلام عليكم يا نبي الله السلام عليكم يا شفيع الله Ala kira an b'i fo nin ye an ka jurali laban ye Ala kira nin ye an ka jurali laban ye bi an kan ka taga Maka Ala kira maliyɛnw bɛɛ ka foli n y'a lase i ma dɛ Ala kira n ye maliyɛn bɛɛ ka foli lase i ma dɛ nin y'an ka jurali laban ye Ala kɛ kira alayhi salatu wassalam nin y'an ka jurali laban ye i kan Ala kira nin y'an ka jurali laban ye i kan ɲinan san in kɔnɔna la i ka Ala deli an ye Ala ka san wɛrɛ yira an na i ka Ala deli an ye san wɛrɛ maliyɛn caman kana hiju la i ka Ala deli an ye san wɛrɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ maliyɛnw kan i k'a wuli yanni san wɛrɛ cɛ haminanko haminanko bɛ maliyɛnw na Ala kira i k'a wuli ka yanni san wɛrɛ cɛ i ka ɲinan samiya i ka Ala deli a ka samiya diya an na Ala kira an b'i deli Ala an b'i deli Ala an b'i deli Ala kira kama i ka maliyɛn bɛɛ mako ɲɛ nin y'an ka jurali labanw ye Madina kɔnɔ ɲinan san 2018 kɔnɔna na السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا شفيع المذنبين السلام عليك يا خليفة رسول الله وثاني سنين إذ هما في الغار يا أبا بكر الصديق السلام عليك يا عمر الفاروق السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله Ala kira nin y'an ka jurali laban ye ɲinan san 2018 kɔnɔna na i ka Ala deli ka hɛrɛ kɛ maliyɛnw bɛɛ silamɛw bɛɛ agence Majura mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا شفيع المذنبين Nin y'an ka jurali labanw ye an bɛna bɔ ka taa Maka Ala kira i ka Ala deli an ye an ka hiju ka minɛ an ka hiju ka minɛ an ka hiju ka minɛ an ye bato fɛn fɛn kɛ Ala k'a bɛɛ minɛ dugawu fɛn fɛn kɛra i ka misiri in kɔnɔ yan Ala k'a bɛɛ minɛ ni barika ye i ka an ye dugawu fɛn fɛn kɛ i ka misiri kɔnɔ yan an yɛrɛ ye an faw ye an baw ye an balimaw ye an sinjiw ye an ka jamana ye an ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen Ala ka Ala kira i ka Allah subhanahu wa ta'ala k'a bɛɛ jaabi daba ɲuman in kama n'o ye Ala kira ye alayhi salatu wassalam ani a teri fila ani sahaba tɔ minnu bɛ yen ani Ala kira somɔgɔ tɔ minnu bɛ yen السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا شفيع المذنبين يا أرحم الرحماء يا أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه أنا قد أسأت وأنت رب غافر غوثاه مما قد طرى والصلاة والسلام يا رسول الله والصلاة والسلام يا رسول الله فارن غورم بايكي الله क्या है فارن غورم كمبني ما ساي كما كم بايكي كنا ابو بكر بارك كن عمر ان شاء الله عمر بن الخطاب بسم الله والصلاة والسلام يا رسول الله والصلاة والسلام يا رسول الله और मुझे क्या है इस क्या तो करेंगे और मुझे क्या है इस क्या तो करेंगे والسلام يا رسول الله والصلاة والسلام يا رسول الله हमारे फौरन भाई क्या बंगाते हैं भाई आदर والصلاة والسلام يا رسول الله كان أبو بكر خلين بي يا رفارق خلين بي كان أبو بكر تبع كان أبو بكر أبو بكر الصديق السلام عليكم يا أبو بكر الصديق السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام يا رسول الله. بسم الله والصلاة والسلام يا رسول الله. السلام عليكم يا أبو بكر الصديق. يا أرحم السلام الرحماء ما عليكم لي يا حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه. أنا قد عمر بن الخطاب أسأت يا عمر بن وأنت الخطاب رب إن شاء الله. غافر، غوثاه مما قد طرى غوثاه. يا Keta kɔni o tila o hay baka o bien bura kan keta o bay baka ala kulli hal keno terle mo inshallah. الرحماء ما لي والصلاة حيلة والسلام يا رسول إلا الله. الرجوع إليك يا رباه. أنا قد أسأت وأنت رب Balima غافر، y'a fɔ a ye cogo min na, غوثاه nin yɔrɔ in de مما tun ye قد Aishatu ka so ye. طرى Ala غوثاه. kira dalen bɛ nin yɔrɔ in de la alayhi salatu wassalam. I y'a faamuya? Nin yɔrɔ in de tun ye Aishatu ka so ye. Ala kira tun bɛ bɔ yan de nin so in de kɔnɔna la alayhi salatu wassalam, ka na ka taara a ka minbaru ma rawda yɔrɔ la. An bɔra yɔrɔ min na sisan, ka na ka taara o yɔrɔ ma, ka na ka taara nin minbaru yɔrɔ la tan, komi aw ɲɛ b'a la cogo min na. Voilà, nin sira jan kelen nin de ye rawda ye ka taa. A tun bɛ bɔ yan de ka na tan, ka na tan, ka na nin yɔrɔ in fɛ. A bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ ninnu fɛ, a bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ fɛ. O kumana Rasul alayhi salatu wassalam a bɛna a ka kutuba kalan a ka minbari yɔrɔ la. Komi an y'a fɔ cogo min na, ni minbaru yɛrɛ filɛ nin yɔrɔ in ye, u b'a fɔ nin kɔnɔna de ma ko arawba. A y'a faamuya? U b'a fɔ nin de ma ko arawba. O kumana kira a ka yɔrɔ yɛrɛ de filɛ nin yɔrɔ ninnu ye. A y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ nin yɔrɔ ninnu de kɔnɔna la. I y'a faamuya? An bɛna fɔ an bɛ kira ka du kɔnɔna de la, mais bi u y'a bɛɛ fara misiri kan, u y'a bɛɛ fara misiri kan. Bon, sisan nɔ alayhi salatu wasalam ale yɛrɛ ye yamaruya di, ni n fatura a ye n da Aisatu ka so kɔnɔna na. Ko kira nu fatu, kira fatɔ yɔrɔ min na, a bɛ da yen de. O kama u y'a da Aisatu ka so kɔnɔna na. Mawridi de u y'a da Aisatu ka so kɔnɔna na. O la kuma sisan nɔ an bɛna safa ta, an dontɔla de filɛ ka taara kaburu yɔrɔ ma sisan nɔ. An bɛna taa don kaburu yɔrɔ la sisan nɔ alayhi salatu wassalam. Allahumma salli wa sallim alayhi habib Muhammad alayhi salatu wassalam. Sisan nɔ, komi an y'a fɔ cogo min na, yɔrɔ in de filɛ nin ye tantɔ. Nin bɛɛ filɛ rawda kɔnɔ, fɛn filɛ seli la, ninnu bɛɛ b'a kɔnɔna de la sisan nɔ. Ninnu bɛɛ b'a kɔnɔ. Anw yɛrɛ bɔra yen sisan nɔ k'an ka seliw kɛ, k'an ka dugawu kɛ, k'an ka haminakow ɲini, k'an ka haminakow ɲini. An y'o bɛɛ kɛ ka ban, alhamdulilah. An bɛ Ala tanu ka barika da Asa Majura. Wallahi Ala ma to t'an ye. Ala an ka mɔgɔw bɛɛ donna a kɔnɔna na. Minnu nana anw ɲɛfɛ, olu donna, anw fana kɛra komɔgɔ ye, an fana donna inshallah. Rawda filɛ nin de ye sisan nɔ, bɛɛ ɲɛ b'a la sisan. Voilà, komi n y'a fɔ cogo min na, Aishatu ka so de filɛ nin ye tantɔ. An ba Aisha a ka so de filɛ nin ye tantɔ. Ala kira fatura nin so in de kɔnɔ yan. Wa a ye yamaruya di, ni fatura fana a ye n don nin so in de kɔnɔ yan nɔ. O kama a dalen bɛ yan nɔ. An bɛna tɛmɛ kaburu yɛrɛ da fɛ sisan nɔ, ni k'a da yɔrɔ yira aw la, bɛɛ lajɛlen ka faamuya sɔrɔ a la. Komi sapa in ka suma dɔɔni, inshallah hakili la faamuyaba sɔrɔla nin ko la dɛ. Ayiwa, Agence Majura mɔgɔw, an b'aw bɛɛ fo, an b'aw bɛɛ fo. Ala k'an sɔn limaniya la, Ala ka garijɛgɛw foni k'an minɛnko nɔgɔya, Ala k'an ka bato minɛ. An yɛrɛ donna kɔrɔ k'an ka seli kɛ sanu. Kira ka so de filɛ nin ye tantɔ. Kira y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ yan de alayhi salatu wassalam. Hadamadenw bɛ ka kanu kɛ ka taara ma cogo min na, aw yɛrɛ ɲɛ b'a la. Mɔgɔw bɛ girinna cogo min na ka taara ma, nin bɛɛ filɛ safa de ye ka taa. An bɛ ka na tɛmɛ kaburu da de fɛ kelen kelen. Nin safa in de filɛ ka bɔ o babu Jibril, an donna babu salam fɛ. Voilà, komi an ye ziyara in kɛ bi fana, an bɛna segin a kan inshallah. O nɛgɛ tɛ bɔ wala nɛgɛ tɛ bɔ. An bɛ bɛɛ fo dan tɛ foli min na. Sisan na an bɛ ka taga Ala kira ka kaburu de ma. An bɛ safa la ka taga dɔɔni dɔɔni, an bɛ safa la ka taga dɔɔni dɔɔni, an bɛ safa la ka taga dɔɔni dɔɔni fo k'an se yɔrɔba in ma, yɔrɔ barikalen ma. Ma cɛ a bɛ k'a kunkolo dɔ k'a bute a yɔrɔ lajɛ. Ala ma tɔ to an ye ko wallahi nin bɛɛ filɛ so in de halisa. Nin ye a dan bɛ misiri kɔnɔna yan fan fɛ, nin ye a dan fana bɛ bɔda yan fan fɛ. Kaburu yɔrɔ bɛ yɔrɔ min na, o de filɛ nin ye. Al-Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu a tun bɛ wajuli kɛ ni misiri de kɔnɔ, a tun bɛ darasu di ni misiri de kɔnɔ, a tun b'a ka walanda di ni misiri de kɔnɔ yan nɔ. Imam Malik ka mazhabi poyira yan de, ni misiri de kɔnɔ mazhabi poyira yan de. Al-Imam Malik Marwan bin Malik delila k'a ɲininka tuma min na o nana ziyara kɛ. A ko Malik, yali an b'an ɲɛsin ala kira ma de wa ka duwawu kɛ wa, walima an b'an ɲɛsin qibla de ma, alikaba de ma ka duwawu kɛ? E Imam Malik ko an b'an ɲɛsin ala kira de ma, parce que ala kira de ye fɛn bɛɛ, alayhi salatu wassalam. Tuma min na Marwani bin Malik masakɛ de kun don a wagati la, Umayyino ka masakɛ de don. A nana Madina ka na ni misiriba in kɔnɔ, a y'a sɔrɔ Maliki bɛ yan nɔ. A ye Maliki ɲininka ko Imam Malik, yali an b'an ɲɛsin alikaba de ma ka duwawu kɛ wa, walima an b'an ɲɛsin ala kira kaburu de ma? Komi an ɲɛsinnen filɛ a ma, an dontɔla filɛ kaburu da de filɛ nin ye tantɔ. E Maliki ko Marwan ma, a ko an b'an ɲɛsin ala kira de ma, ala kira de ye ɲɛsin fan ye, alayhi salatu wassalam. A ko an b'an ɲɛsin kira de ma, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. A ko an b'an ɲɛsin ala kira de ma. O kuma na an filɛ sisan nɔ kaburu alayhi salatu wassalam a yɔrɔ de filɛ nin ye tantɔ. A kɔnɔna tigi dibi b'a la, sinon ne yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la, wallahi ɲɛ b'a la. Nin filɛ a fan dɔ da ye, ni filɛ Aïcha ka so yɛrɛ kɔnɔna de filɛ nin ye tantɔ, so kɔnɔna yɛrɛ de filɛ nin ye tantɔ. Mais kaburu yɛrɛ bɛ ɲɛfɛ dɔɔni, camancɛ ta in, an bɛna se a ma, an bɛna se kaburu yɛrɛ ma, camancɛ ta in, ala kira yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na. Ani السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله. والله جزاك الله خيرا، جزاك الله خيرا، جزاك الله خيرا. أفلك فاني لك على كرابي كمان كده لا هو الوسط، هو الوسط، الرسول في الوسط. عليه الصلاة والسلام. مش في الوسط. إيه. وعلى نفل على كرا عليه الصلاة والسلام. A da de filɛ nin ye tantɔ. Wallahi an filɛ yɔrɔ barikalen na, yɔrɔ min ka fisa dugumakolo fan bɛɛ, yan de don, yan de don. Wallahi mɔgɔ bɛ k'u kun degun k'a lajɛ, alayhi salatu wassalam. شهدت بأنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة. والله الحمد لله، الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليك يا فاروق أبو بكر صديق يا صاحب رسول الله عليه الصلاة والسلام. يا أبو بكر عمر فنك يروي. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا. سيسانو أمين أبو بابو جبريل أمين أبو رداء سيسانو. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. والله عم بدعوك على كهيرة كبة، ندعوك كبة على كهيرة كبة، على كصوابني من لا تكان بلا جيلي، على كجريجو فني كهامنا كو بلا جيلي نقيا، على كصوابني من لا تكان بي. نفلي مدينة، نفلي مدينة كن باين فلي يعني. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم كثيرا، آمين. السلام عليكم. أنا بيفور دانتي فولي منا، أنا بيفور دانتي فولي منا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إليك يا رباه أنا قد أسأت وأنت رب غافر، غوثاه مما قد طرى، غوثاه غوثاه مما قد طرى، غوثاه يا أرحم الرحماء، يا أرحم الرحماء، يا أرحم الرحماء، ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه أنا قد أسأت وأنت رب غافر، غوثاه مما قد طرى.